de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,100,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Bien joué kalo tile 10 ani 9 ye san 2022 ani 2 aw minnu b'a lajɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabɔ sigi ka ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'aw bisimila kunnafoni daminɛna bi an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye kunu joué kalo tile 18 san 2022 ani 2 CCB o kɔnɔna la sa fɛn min ye colonel Asimi Goita ye an ka sigida kɔnɔna la yan nɔ a dugutigiw a kɔni ye olu fara ɲɔgɔn kan ni ka jɔnjɔn di olu ma ka yirula ka fɔ ko jamana bɛ u lakodɔn ka taga se an ka laada ko koɲɛw olu ma an ka jamana ɲɛma ale ka kunnafoniya o kɔnɔna la halisa nɔ ni o ye colonel Asimi Goita ye bi sɔgɔmada in na sa ni o bɛnna joué kalo tile 19 ma san 2022 ani 2 fɛn min ye kulubakaw olu fɛ yen nɔ sa colonel Asimi Goita a ye kulu bisimila kulu min ni ale ɲɛsinin bɛ Assise nationale de la refondation o kɛli o masa a kɔni y'a yira ka fɔ ko nin kulu in kɔnɔna la maa caman bɛ a kɔnɔna la a maa dɔw ye jurisiw ye ka taga se fɛn min ye ministre kɔrɔ o ni a ɲɔgɔnna caman a lakɔli karamɔgɔ minnu ni olu bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la olu caman bɛ nin kɔnɔna o la o de la sa a y'a yira ka fɔ ko maa minnu kɔni taara nin na u ma ta gansan an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka fɔ la a kɔnɔna la sa a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin nin maa ninnu ma k'a yira ka fɔ k'u k'u cɛsiri kosɛbɛ k'a sababu kɛ maliyɛndenw kɔni jigi dalen don u kan nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra gouvernement maa caman olu ɲɛna Togolaw ka jamana ɲɛma ni o ye Fɔrɔ Ɲasinbe ale kɔni de bɛna kuma ɲɔgɔnya ni ka o tɛmɛ anw ka jamana ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Côte d'Ivoire ka kɛlɛkɛcɛ 49 min n'olu minɛnen bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ anw ka jamana marabagaw olu fɛ Fɔrɔ Ɲasinbe ale de bɛna kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ni jamana 2 olu ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoniya in kɔni dira an ka jamana marabagaw fo ka taa se Togolaw ka jamana marabagaw fɛ kunu joué kalo tile 18 san 2022 ani 2 jamana marabagaw y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye sanuko sariya kura ye sa o kɔni ye u y'ale lakuraya ko kura ni ka a kalan ko kura kɛ a yirala ka fɔ ko fɛn min ye maa o maa e de kɔni ni anw ka jamana bɛna jɛ ni ka sanuko kɔɲɔ k'i bɛna sanu kɔni bɔ anw ka dugukolo o jukɔrɔ 100 o 100 an ka jamana ta bɛ kɛ 20 fo ka taga se 40 o ma kabini san 2012 kana se bi ma sa anw ka jamana kɔni ale ni cakɛyɔrɔ si kɔni ma bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ sanubɔ ko koɲɛ olu ka o de la sa ni baara ninnu kɔni olu sigira sen kan an ka jamana marabagaw olu fɛ
sanjiba kɔnɔna na an ka faba kɔnɔna la nɔ kari ka dugu jɛ tɛnɛ o la sa ni sanjiba in kɔni fana nana jolakaw olu fɛ nɔ a sanji kɔni a kɛra sababu ye ni ka cɛni caman ni ka o don maaw kunna maa dɔ yɛrɛ kɔni o taɲana a la kabalakaw olu fɛ nɔ kabala ale bɛ kalabankoro sigida o la fɛn min ye jolakaw olu fɛ nɔ sa u kɔni bololamina caman olu kɔni taara ji fɛ ka sababuya kɛ ni sanjiba in ale nali ye Adama Dawuda Kɔnɛ ni ale ye protection civile o ɲɛmaa ye jolakaw fɛ nɔ sa a kɔni y'a laɲini dugulamaw fɛ ko maa o maa kɔni sigilen bɛ jida la ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka bɔ yen ka sababuya kɛ ko ji kɔni ale t'a tɛmɛsira o bila san 2022 bagi kɔni o daminɛna kunu an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la sa kɛbakaw olu fɛ nɔ a yirala k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ kelen fo ka taga se kalanden kelen ma olu kɔni minɛna kiritigilamaw olu fɛ ni ka taga olu bila yen nɔ fɔlɔ ka sababuya kɛ u kɔni sɔrɔla yuruguyurugu o la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye lakɔliden telefɔni ka taga se ɲɛnaminimafɛn ma o kɔni bɔra ni maa ninnu olu bolo o de y'a to sa u kɔni minɛna ni ka taga ni u ye ka sababuya kɛ ni baara ninnu yuruguyurugu ko olu de don lakanabaliya ale kɔni bɛ ka sabati kosɛbɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na sa sirakɔrɔ nɛgɛntanakaw olu fɛ nɔ sirakɔrɔ ale bɛ an ka sigida wɔɔrɔnan o la faba kɔnɔna la yan nɔ a yirala k'a fɔ seerebolomaw ma ko fɛn min ye sirakɔrɔ a tɛ dɔgɔkun kelen yɛrɛ bɔ juwe kalo tile 8 o tɛmɛnen kamalen dɔ ni ale tɔgɔ ye ko soni bɛ wele ko Snoopy ale kɔni bɔnɛna a ni na maa dɔw fɛ sa a ka bolimafɛn sen 2 o nɔfɛ n'an ko ma ko moto Jakarta hali sisan ni maa ninnu u kɔni talen bɛ a ɲɛfɛ bolo ma se ka da u kan a kɔnɔna la sa kari su ni ka dugu jɛ kunu tɛnɛ juwe kalo tile 18 na sa fɛn min ye an ka taji feereyɔrɔba min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Somaya fa o tigi denmuso n'o ye Ami Yatasa ye ale kɔni fana bɔnɛna a ni na fo a siso o kɔnɔna la serebolomaw ka fɔla kunnafoni min ni an y'a sɔrɔ bɔlɔlɔkanaw kan ko u kɔni ye a faga a ka sanu o de nɔfɛ o kɔni kɛra kunnafoni fɔlɔ min ni a dira nka halisa sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na finitigilamaw olu ta fanfɛla la walasa ka se k'a dɔn fɛn min kɛra ni muso in ale sata ye bi sɔgɔmada na juwe kalo tile 19 san 2022 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛnen ni sanga 45 ye Moribabugu sira o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Sulemani bugu sirabakan kasara juguman dɔ kɔni ale kɛra min ni a kɛra bolimafɛn sen 2 n'an ko ma ko motocycliste ale 3 ni ɲɔgɔn cɛ a kɔnɔna la sa maa 3 olu kɔni tayana a maa 3 bɛɛ ye lakɔliden o de a lakɔliden kelen bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ka taa bagikɛyɔrɔ o de la bolimafɛn min ni ale bɛ maaw ta banabagatɔw ta ni ka taa n'u ye so la tele la n'an ko ma ko ambulance ale kɔni nana a yɔrɔ la fo ka taga se fɛn min ye sapeur pompier olu fana kɔni nana ni yɔrɔ in na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni joginnen taara n'olu ye lapitaniso la banbagatɔw an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dalen nɔgɔya u ye Mali kunnafoni jabaran la jabaw kunnafoni damanan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ne ka da kulo kan o de tun ye ni tunga lafiya ale de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba ye tunga lafiya ko tungarange minnu bɛ yen nɔ ko ni terrain de bɛ bolo a bɛ wagati jan bɔ terrain i bɛ fɛ k'a jɔ nka i ma se ka jɔcogo sɔrɔ ale la terrain ni titre foncier de don walima ni permis d'occuper o de b'i bolo i kana n'i ka terrain tunga lafiya ma o bɛ terrain jɔ ni k'a d'i ma damu a kɔnɔna la ka sɔrɔ nambara t'a la yuruguyurugu t'a la wa n'i ka terrain kɔni d'u ma u k'a jɔ aw taa notaire de fɛ n'an ko ma ko seere i n'o tunga lafiya ma aw bɛ contrat ka aw ni ɲɔgɔn cɛ contrat ninnu bɛ mara notaire ale fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ko aw ka baara ale kuncɛra wagati min na ne maa min bɛ yen nɔ k'i ka wari bakuluba b'i bolo i b'a ta i b'a di tunga lafiya ma o ma b'i ka so jɔ k'a ban ni k'a d'i ma yɔrɔnin kelen ne maa min fana bɛ yen nɔ sa k'o de se tɛ e ye a b'e bolo dɔɔnin dɔɔnin i b'o fana ta ka d'u ma étape par étape u b'i ka so jɔ k'a ban ni k'a d'i ma walima o si se t'i ye i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn na n'an ko ma ko pari a pari la sa kalo kalo i bɛ musaka ni ka o bɔ kalo wɔɔrɔ maa kelen ka so tile o bɛ ta ka d'i ma n'an ko ma ko villa simple fɛn min ye villa duplex ye kalo 7 o kalo 7 i ka so tile o bɛ ta ni ka o d'i ma o y'u ka tɔn o kɔnɔna ye tunga lafiya ma olu ka baara yuruguyurugu t'a la danaya ani ni lafiya dan o de don e maa min bɛ yen nɔ sa k'i bɛ fɛ u k'i ka terrain jɔ a tɔgɔsɛbɛn baaraw olu kɔni daminɛla juwe kalo in na wa a bɛna to sen na fo utu kalo nata in na o tuma la a y'aw teliya joona a ka tɔgɔsɛbɛn tunga lafiya ma olu ka tɔn na walasa aw bɛ se ka terrain ni ka o jɔ damu ale ni lafiya o kɔnɔna la aw kan bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ